Kanɲɛ, syllabe. Kanɲɛ ye mankan ye min bɛ fɔkan bɔ ko kelen. Une syllabe est un son qui se prononce d'un seul coup. Bamanankan kanɲɛ bɛ dilan ni dafata ni dafalen ye. Dafalen bɛ se ka kɛ nunnafɔlen walima samanen ye, nka a bɛ se ka dilan fana ni dafalen kelen ye. En langue bambara, une syllabe se forme avec une consonne et une voyelle. Cette voyelle peut être nasalisée ou prononcée longuement. Misali, exemple: wu, yɛ, an, ban, e, taa. Kanɲɛ.